aw bisimila Baningo TV sanfɛ. بسم الله الرحمن الرحيم آمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله السلام الخاتمين والإمام المرسلين صلى الله عليه وسلم. صلاة لله إلا المبعوثون رحمة للعالمين. آمين. الحمد لله أمي على تنبو خدوا أمي نرجع لدينا والله نرجع أنسو كدي خدوا أنسو كدي أنسو كدي والله لأننا نرجع منا يا نفس سبحانه يا ربي يا ماي على فرحة آمين آمين على صح على صح ولكن ترى ما هو ما كيا على كابسوسما يا ربي على صح نرجع ما هي على نبوي على كاركا آمين نبوي على كايروا آمين على كابين سماتياري وانجل آمين سباني كافرفندي سباني تفاويفه أمين كابوني فروفه لا كنو ودي والله مايني على سباني على كاديني بوجو آمين على سباني يونغرو يربي على بلوساني مامي على بلودوي على كاداما على كنو جسم أكاديو على كوكا كنو نانيفه على كوكا فاموي فامي نبا على كوكوي آمين نفسي يمشي مداري الحمد لله نبغى تيجي فوق المانوس حتى مامو يني ولا بيه نفسي يبغى كاكا أنا كلاملو موسى توغو حتى كلامو كبيه كلاملو يربيه أبيع نفسي يبغى حتى أنا شغو بالا نو يشغو بتوغي أبيع أنت أدو شيو كذي يازورو والله يا صلاة لا يكرابا كنا والله كسي فردا الماني فنما كي أنا مرو مراد بغيرولا أبيع نفسي بابين ويا مه أنا كهركاي آمين أنا أدو كفو كوجا حتى والله الإسلام يا أبو كنا نوبالا أبيع أنا أدو والله ngasemi ne awo ya bodo أودو ko amadu do tan wa amadu والله yesu bi mo ya jey والله ale ka boga ka yoro jawla o dina no fe كي ala ka do ko sa dugula خصبة no ne an ngere fe ya ala kuma no yidu والله no ta ne be ya ji mo ne do ya no problem do kara wa ji la sa والله allah ji ala fe sa ni ma mi ni ala bi ja أيوه ni ala ka di خصبة ni be ala jaba do Allah ni sa na kuma ala fe ala ka se ka dobo ala ko ni ni la على صح wala jamana yin gune ni chugula والله ela ya shi maru tan ka se mamad abdul shadu خصبة ka se sidi mudo kan خصبة ka se shira hamada mawla ma خصبة ani awa ka se awa anga karaoke aka kalani do dinge ni سيبو سلا inshallah dinge atwa ga aka kalani dinge ni لا أكبر inshallah mi sumbuli ke maliko ياتي ni ya to fari jikari kalani ni la ko se والله olu de kunda na tanga ta dugula foyi nɔfɛ fo ka taa ala deli ala ka dɔ fara dugu in kan والله kabini a dɔnna fɛn min sɔrɔ yaalayɔrɔ karamɔgɔya la baara tiɲɛna mali kɔnɔ baara o baara kun bɛ kɛ yan u ka tɔgɔ ɲini a la a baara kun bɛ kɛ ka ɲɛ والله ala ko la ala kun bɛ ɲini a la waati min baara tun bɛ ɲɛ خدوا nka a kɛra fɛn min sɔrɔ a la baara tiɲɛna ye ani kalanbaden nani mun kalanna kosɛbɛ diinɛ tiɲɛna ala dɔn ala ka b'o de ma olu de kun bɛ wuli ka yɔrɔw de sɛgɛrɛ كي o de kama sogo minnu nana ja dugu la o y'a dɔ ye k'ale sugura k'a ye banabaatɔw bɛ taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔ ye أها wala ko a ma k'a kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye koyi خصبة
akora ye de doni babe mu nasani ala nun kadi aya u b'a bɛn kilinyi kosɛbɛ u tɛ wuli ka se maa ma fiyewu maa min ni tɔɔrɔ b'u kan u ka dugu la Allahu akbar nafolo bɛ minnu ma kosɛbɛ u b'a bɛn n'u dama ye Allah u ti se maa ka dugu la se tɛ minnu ye Allahu u yɛrɛ akbar b'u dogo fantanw ye dugu in kɔrɔ de y'o ye nin don o tuma na Seku Amadu nana ka na bɔ a ye wulada in na non ka anw marahaba ata dugu in b'a ɲini ala fɛ non an ye jama hakɛ min yɛrɛ ye dugu in na a bɛ maa nisɔndiya wallahi ala ko la nafolo ko ma fɔ ka bɔ a la ayi nka anw nana nin min na non n'i ye wari ta k'o di yan sisan wari min ka girin dɔɔnin aya o ye ne kɛlen ye ka n ka diɲɛ fali lahara la Allahu akbar ito kɛ Aha. ito kɛ o ye n kɛlen ye ka diɲɛ fali lahara la diɲɛ nɔgɔlen wallahi duniya min non na kunda ka so khasru duniya min non ni sɛbɛ t'a kɔnɔ atala innama lhayatu dunya laibun wa laibun Allahu akbar diɲɛ min ɲɛnamaya ye tulonkɛ ni damu dɔrɔn ye ke sabatɔw dara bada san 40 wallahi u bɛ dugukolo in kɔnɔ yan san 1000 ke kabini ni dugu in sigira su de bi ka don wallahi kabini dugu in ma sigi su bi ka don dugukolo la abika do olu de dalen don dugukolo la wallahi o tuma na n'i ye ɲɛnama ye yɔrɔ o yɔrɔ an nana ka dɔ fara su ka don kɛra Allahu akbar ni mɔgɔ min ye baraji ɲini ayo i ni ala cɛ teriya nɔgɔyara kosɛbɛ a y'a jija kumajanlaw non a fɔlɔfɔlɔ ye min ye a ye denmisɛnninw bila kalan na kosɛbɛ mori kalan na ata a ye denmisɛnninw bila mori kalan na fa ye kalanso de ye cɛ misiri fa ye kalanso ye ni denmisɛnw ma kalan misiri tɛ yen se bari ala ko yan'a k'ale bato a y'a dɔn wallahi ala b'o de fɔ wallahi yan'a ka n bato a y'a ɲini ka dɔn ndo a b'a fɔ ko fa bila k'a bato n'aw bɛ ne bato don a ɲini ka dɔn munna i bɛ n bato k'a sɔrɔ i tɛ n dɔn a bɛ tila ka nin de fɔ Allahu o akbar kumana k'a ɲini a ye denw bila kalan na ke n b'a ɲini ala fɛ non n bɛna dugawu min kɛ yɔrɔ in na wula in na don non ala ni e bɛ yen aya ne b'o dɔn ala i bɛ yen abe ala an b'a ɲini i fɛ ata i ka alaya Aha. i b'o jira an na nin dugu in na Ya Rabbi. ala i ka hɛrɛ kɛ dugu in ye Ya Rabbi. ala dugu in ye min kanu Aya. i k'u hami dogolen ni hami bangelen jira Ya Rabbi. ala i k'o dilan Amin. hami o hami bɛ dugu in na ala i k'a dɔgɔya amin takbiru Allahu akbar m'o ɲini ala fɛ ala sɔn ala e de ye dugawu lamɛnbaga ye ke ala n y'a ɲini ala fɛ Non. se dɔw bɛ yen ni ala y'o kɛ non e y'o kɛ jɔn o jɔn ye aya ko n'a ye ko dɔ to i ye aya k'i bi fɛn dɔ kɛ wallahi ala n'o ye tiɲɛ ye Non. e y'o ko dɔw kɛ ne ye Tiɲɛ. a dɔw ka bon Ata. nka n jɛ in na ala ka e de minɛ Wallahi. n'o ye tiɲɛ ye n b'a ɲini ala e fɛ nin dugu in ala ni kura fiyɛ la sɔrɔ sira kan Non. ni fiyɛ dugu in na Ala sɔn. bonya sira kan Non. ni fiyɛ dugu in na bɛn sira kan Non. u mago bɛ fɛn o fɛn na ala k'u ye an nana ka na bɔ a ye balimaya sira taama don odo wallahi minnu filɛ tan nin de ye cɛkɔrɔbaw ye ninnu ye don min ye anw ma ye wallahi ninnu ye don min ye anw ma ye amaye kɔnɔfili min bɛ nin dɔw la sisan foyi t'a ye hakilima la kaburu bɔ wallahi sani dɔɔni an bɛ bi ban i ɲɛ bɛ nin kunkolo minnu na nin bɛ bɛna da sisan kama ka kaburu kɔnɔ o kaburu in kɔnɔ Allahu akbar i ɲɛ bɛ nin ɲumanba in na nin bɛ da kaburu kɔnɔ don aske Allahu akbar ece wallahi ni o ni kullu nafsin katuma fɛn min m'an bila in na saya ɲɛ boli don wallahi aw ma sanji natɔ ye kunun wa kɛra sanji ye baw ni fa dɔw bugɔ kaburu kɔnɔ wallahi i bolila ka don tɔliso kɔnɔ k'a sɔrɔ i mansa fila dan bɛ kaburu kɔnɔ dɔ bɛ ka fara dugukolo kelen-kelen kan o da binkɛnɛ min bɛ ka falen binkɛnɛ min ka falen i ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba k'a n'i den dɔn wallahi wa
wa mɔgɔ tɛ échappé saya la ayi a bɛ ka wa so fura min bɛ saya la an filɛ a da la nin don wa jɔn ye jama o jama lajɛ ni ala ko jama tɛ i b'i ɲininka a la lahara Allahu akbar tɛ wuli aw ni ne o a y'a hinɛ don ɲɔgɔn na n'Ala sɔnna aw ni ne nam a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲa ka kan duw ka bɛɛ sigiɲɔgɔnya hatɛ a ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ a ye yafa ɲɔgɔn ma a ka kan fademaya la kiri min b'aw cɛ fangaso la a y'a bɛɛ ban a y'a ban Allahu Akbar. kiri min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra dugukolo ko ye a ye yafa ɲɔgɔn ma n'o tɛ aw bɛna na dugukolo in kɔnɔ dɔɔnin a ti mɛn wallahi wa saya ye maloya kɔda de ye kojugu i mana kɛ cɛ o cɛ ye i mana kɛ masakɛ o masakɛ ye walahi i jugu dɔ bɛ taa seli i jɔlen kan i tun t'a fɛ ka min y'i ɲɛ la o bɛ jɔ i su kan ala t'i jugu bɛɛ faa ka sɔrɔ k'i faa dɛ ayi i bɛ sa i jugu dɔ ɲɛna tɛ wuli n'i ye mɔgɔ ka fɛn min a la bi ko se b'i ye aya ko denw b'i fɛ aya aw kɔrɔkɛ minnu sara k'u musow n'u denw jɔ aw bolo yan ni ji bɛ ka du ɲɛw la an b'a ɲini aw fɛ aya a k'o ban bi kɔfɛ n'Ala sɔnna o de ye sɛgɛ ye min bɛ tasuma wuli dugukolo la Mamadi. Afɔ. aw kɔrɔkɛw o minnu wale a dɔgɔninw olu minnu banabaatɔ y'u denw n'u musow kalifaw la n'u sara k'u to yen a bɛ min k'a denw ye a y'a k'u denw ye a ka kan dɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ka kan ni hinɛ nana yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hinɛ bɛ na a ye bɛ na jɔn dama mana hinɛ dɔrɔn ala bɛ fara a kan Tiɲɛ. hinɛbaw tigi wallahi mɛ ni jɔn juguyara eh ala bɛ kɛ juguya fɔlɔ ye ala de ye gɛlɛma ye Lazara sera an nana an ma lazara turu ka na ayi an y'a sɔrɔ a sera sisan miniti 8 hatɛ an b'a ɲini ala fɛ an nana bi ta ye foli ye ka dugawu kɛ dugu ye n'Ala sɔnna misiri ɲɛ b'a la hatɛ n b'a fɛ dasi 20 bɛ yan hatɛ u ka yelen dɔ sa ka misiri arabu fana ye ne jɔyɔrɔ ye yafa na kɛ yelen ne ye lahara don O kɛra. ka gɛlɛ alikiyama Siribe. en ariyan wallahi man ariyan kɔngɔ don minɔgɔ don Allahu akbar misi don adamadenw hali balima suru aya i t'a fɛ a juru ka den ta ayi musow bɛ boli u wolodenw ye kɛnɛ min kan alikiyama fa b'i boli a denw ye kɛnɛ min kan Wallahi. alikiyama Siribe. nin bɛɛ donna aw fɛ ka ban yala ala sɔsɔ aw bi sɔrɔ bilen wa Ayi. O tɛ an ti sɔrɔ. a ye layidu ta a yɛrɛ kan bi kɔfɛ a ye hinɛ n'Ala sɔnna n ka foli b'aw ye ninnu y'a gɛrɛsɛgɛ wulada in na ni ala sɔnna wajuli denw bɛ bi tɛ Siribe. Siribe. Mamadi. Bani wa hinɛ. ala ka barika don a la n ko ja ala k'a sabati n ko jangaw ala k'a bɛɛ ala ka dugu in ja ala ka barika don a la mali ala k'a basigi mali ala k'a sabati ala ka barika don a la sɔli ala na Siribe. Siribe ayiwa fo an balima dɔ ye 200 di fo ka dugawu kɛ denko la n y'a ɲini ala fɛ yarabi o sabatira ala A sabatira. O kɛra ka ban. Siribe. nana ni kɔlɔsi fana ye a ni bonya ye ko ka dugawu k'a den an ye dugawu k'a yɛrɛ ye a n'a bɔnna bɛɛ ye ala k'a sabati A sabatira. an nana ni ŋaniya ye bonya minnu sera yan dugutigiw fɛ u ka sɛw a bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn sera yan n ye dugawu k'a bɛɛ ye ala k'a bɛɛ sabati ala ni ala kira fa Siribe.
wala tomo sisa alhamdulillahi rabbil alamin ina ku ya sheko amadu sibe banwa amadu konga ni malinya dana abe sira bo alo misiri kono abe sini ni ala ka ya Hey!